Ne tɔgɔ Ajani Pole Buguna Baba Dambele polisiw ka syndicat jɛkuluba min bɛ yen ni polisiw donna polisi kalanso la polisi minnu don u tun bɛ polisiya la kɔrɔ minnu dɔw ye san 5 kɛ dɔw ye san 10 kɛ dɔw ye san 20 kɛ a bɛ f'o ma ko expérience olu ka ɲɔgɔn dan mun kɛra n'u ye mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 15 ta olu ka kalan de banna ni kalan banna a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw kana se ka i kan ka baara mun yanni ka baara daminɛ kalankan mun kan ka kɛ jamana tɔgɔ la ni jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛkun tilenna na o baaraw de kɛra bi n'a fɔ ma ko cérémonie de sortie officier commissaire 100 ani 15 officier 235 olu kɔni ka kalan kun cɛra gouvernement fo ni mun kɛra nin parce que fɔlɔ la tali tun bɛ kɛ a kuma ca bon bi jamana bɛ yɔrɔ min na jamana mago bɛ polisi la olu de y'a fɔ don tɛmɛnenw ko chaque commune un commissariat o y'a sɔrɔ commissariat o y'a sɔrɔ commune bɛ 703 la bi découpage administratif mun kɛra a ka ca n'o ye o ko chaque arrondissement un commissariat mɔgɔ projet tɛ se ka kɛ tɛ se ka commissariat jɔ ni ma mɔgɔ ta kɛ an tun y'a daminɛ kunun mɔgɔ 8 na ka na kɛ bi an bɛ mɔgɔ 100 ani dɔɔnin na an tun y'a kɛ officier kunda mɔgɔ 16 bi an bɛ mɔgɔ 235 la bon ni dɔ farala kan an bɛ se k'a fɔ an nisɔndiyara mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an bɛ mun nɔfɛ quantité mun kɔ k'o sɔrɔla halisa an b'a ɲini gouvernement fɛ ka continuer u ka ni ɲɔgɔn kɛ parce que bɛnkan de bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye accord ye o kɔnɔna de la an y'a ɲini k'a fɔ ni recrutement bɛ kɛ pourcentage minnu kan ka kɛ kɛnɛmana ani sokɔnɔna na n'o ye an yɛrɛ ye o baaraw de sabanan ye nin ye o tuma an b'a ɲini u fɛ ala ka naaninan jira an na pour que a ka se ka caya ka tɛmɛ i n'a fɔ nin kan n'o bɔra yen sariya minnu bɛ yen n'olu tun bɛ stage la olu ye mɔgɔ 1700 ani mɔgɔ 25 o fana stage fana ye kalan dɔ de n'i bɔra école la i bɛ taa stage mun kɛ o fana ye kalan dɔ de o la fana i bɛ se ka échouer i n'a fɔ i bɛ se ka passer n bɛ profiter ka olu sariya minnu confirmera bi o ye olu ka stage fana bannen mɔgɔ 1700 ani 27 tun don mais mɔgɔ 2 bann'u la yanni stage in ka ban an bɛ dugawu don kɛ olu ye ani banbagatɔ bɛɛ lajɛlen civil fara an tentigiw kan jamana bɛ cogo min na bi a ma dogolen tɛ mɔgɔ si la et même profiter de kɛnɛ kan k'a ɲini population fɛ k'a ɲini aw yɛrɛ presse fɛ a ka an dɛmɛ ni kunnafoni ye n'o ye numéro vert ye polisi ta o dogolen tɛ 80 00 11 15 gendarmerie 80 00 11 14 o tuma na an b'a ɲini aw fɛ ni fɛn minnu bɛ yen a ka se ka wuli ka se commissariat kɔnɔ a ka se ka wuli ka se ɲɛmɔgɔw ma an bɛ ɲɔgɔn ye misiri kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ye église kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ denkulikɛyɔrɔw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maradi kɛnɛw kan a bɛ se ka gɛrɛ polisi minnu b'a ka sigida la a bɛ se ka gɛrɛ journaliste ba minnu bɛ yen mɔgɔ minnu dɔnnen don dugutigi jeunes ka ɲɛmɔgɔ musokulu fɛn o fɛn bɛ yen ko jɔyɔrɔ dɔɔnin b'i la sigida kɔnɔ société kɔnɔ n'aw gɛrɛl'o la kunnafoni a bɛ se ka se pour que an ka se ka jamana in lakana o kɔnɔna na an tun bɛ commissariat 48 na ala barikala bi an bɛ commissariat 100 ani kɔ la n'i ko commissariat unité fana bɛ yen parce que n'i ko unité i n'a fɔ bagi ni besi ninnu y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa 100 ani kɔ la o tuma na halisa ne bolo dɔ kɛra mais a tɛ bɔli kɛ parce que n'i y'a jateminɛ région taara fɔ 19 la bon ni olu bɛɛ ka se ka région ba ninnu ka se ka fila sɔrɔ Sikaso ninnu ni Kucala ninnu ni Buguni ninnu k'a caya n'o kɛra a bɛ se ka kɛ sababu fana an dɔgɔnin minnu bɛ so ala ka jan kɔrɔ dɔw bɛ so minnu bɛ se ka kɛ officier hali journaliste bɛɛ bɛ se ka ta o ko kɔnɔna na o tuma na n b'a